Den minnu bangena dimanche don. Naam. Mina dimanche don denw ka saraka f'u ye. K'a yiri fɔ u ɲɛna. Naam. K'a kuranɛ aya f'u ye. Den o de bangena dimanche. N'i ye nin video sɔrɔ. Naam. Karamɔgɔ Konate kumakan don. Belebele. I ka kuranɛ aya. Naam. I ka yiri. I ka saraka. Naam. A bɛɛ bɛ nin kɔnɔ. Est-ce que n'i y'a kɛ a kɛcogo la. Wallahi i bɛ hɛrɛ sɔrɔ. A wala nye. Dati galontigɛla de cɛyalen don. Wallahi tiɲɛ. Ne dun y'a fɔ mɔgɔw ye u k'u farati. Sisan caman ye karamɔgɔya birifani biri u yɛrɛ da la. Mais karamɔgɔw tɛ dɛ. Abada. I y'a faamu. Est-ce que caman bɛ wolodon saraka fɔ aw ye a caman tɛ tiɲɛ ye dɛ. O tuma nin ye garibukɛ kumakan ye. Wallahi. A ye nin kolongolo k'a lase dimanche denw ma. Inch'Allahu. Den min bangena dimanche. Naam. A ka kuranɛ aya. O ye alhamdulillahi rabbil alamin. Est-ce que belebele. O ye den min bangena dimanche. Wallahi. O ka kuranɛ aya ye alhamdulillahi rabbil alamin. Aya tɛ tɛmɛ nin kan. A ka yiri. O ye kolokolo de. Yiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ. Naam. U b'a fɔ a ma ko kolokolo. Est-ce que yiri dɔnnaw b'a dɔn. Wallahi. O tuma den min bangena dimanche. Naam. Ale ka yiri. Min bɛ se k'ale mako ɲɛ. K'a ka gɛlɛya ban. Naam. K'a ka sɛgɛn ban. O ye kolokolo de. Allahu akbar. I y'a faamu. Naam. A ka saraka. N ye kuranɛ aya f'i ye. Naam. Ka yiri f'i ye sisan. Tiɲɛ. O tuma a ka saraka. O ye fɛn fila ye. A wala. I y'a faamu. Wallahi. A fɔlɔ. O ye sɛ jɛma. Sɛmuso jɛma. Dimanche don den b'o saraka. Dimanche don ya den. O ka saraka ye sɛmuso jɛma ye. Allahu akbar. Walima. Naam. N'a ma sɛmuso jɛma saraka. A ka saraka filanan. Naam. O ye dɔrɔmɛ 46. Mɔgɔw bɛ ka mɔgɔw nɛgɛ o. Konate. N'o tɛ wolodon saraka. Naam. A kuranɛ aya. A kitabu bi ne bolo. Dati n y'a kalan b'a dɔn kojugu. Est-ce que mais min fɛ ka irido jigɛ dɔɔni dɔrɔn. Naam. Mɔgɔw ka bɔ fili dɔ kɔnɔ. Wallahi. Min y'a to n da sela nin match in na. Naam. C'est à dire galontigɛla de cayalen don réseau in sanfɛ. Wallahi. Pour que ne kanuɲɔgɔn ka ca. Maabaw bi ne lamɛn. Wallahi. I y'a faamu. Naam. Mɔgɔw bi jamana janw na mɔgɔ kalandenw. Maabaw. Olu bi ne lamɛn u bi baara kɛ ni ka kumakan ye. Wallahi a ye nafa ɲɛ. Anw ti naga kan fɔ dɛ. Abada. Wa ne ti manamanakan bila réseau kan. La. Ne da ti don diɲɛ foyi la n tɛ min dɔn. I y'a faamu. Ala. Ne y'a f'i ye. Naam. Adamaden ka fɛn bɛɛ de bi kuranɛ kɔnɔ a dafalen. Ala. N'i t'a dɔn. I t'a dɔn de. Wallahi. N'o tɛ kuranɛ ti kulonkɛ fɛn dɛ. Abada. I y'a faamuya. Dati. N bɛna fɛn kelen f'i ye. A wala. Maa min bi fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ sisan. Ka nafolo caman sɔrɔ. Karabali la teliya la. K'a sɔrɔ i ma kafiriya baara kɛ. K'a sɔrɔ i ma setanɛ baara kɛ. K'a sɔrɔ i ma boli baara kɛ. I bi fɛ i ka sababu ɲuman sɔrɔ. Min bɛ se k'i garizigɛ dayɛlɛ. I ka nafolo sɔrɔ. Ala. N'i y'a mɛn nafolo garizigɛ don. Wallahi. I y'a faamu ni garizigɛ t'i la i kɛ man di ka nafolo sɔrɔ dɛ. Hali n'i y'a sɔrɔ a bi tiɲɛ. Ala. I y'a faamuya. O tuma maa minnu bi fɛ ka nafolo sɔrɔ ni Ala tɔgɔ jɛlen. Sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko suratul waqi'a. N ye nin f'i ye a ka ca dɛ. Ala wallahi. N tɛ fɛ video ka jɛnya. Ka nafolo bisi k'a sɔrɔ. Naam. Iza wakati nafolo baara don. Belebele. Wallahi siga t'a la. A ye nafa ɲɛ. Ale saraka. Naam. An b'a baara kɛ ni sɛ jɛma den 3 ye. Dununkɔrɔ jɛma den 3. Baara in bi kɛ 30,000. Naam. Mais i bi 15,000 sara fɔlɔ. Ani i ka sɛ sɔngɔ. I y'a faamuya. Ala. An bi baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ. I yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn n ye baara kɛ a jaabi la. N ye Konate ka Iza wakati baara kɛ a jaabi la. O tuma i b'i ka wari tɔ sara. Danaya morikɛ. A banna nin dɔrɔn de don. I ni baraji. Baara min don ne dalen don a la n'i y'a kɛ a bi jaabi. Wallahi. O de la n ye nin fɔ mɔgɔw ye. Est-ce que 30,000 don nka 15,000 sara fɔlɔ. N'i ka sɛ sɔngɔ a banna. A tɛ tɛmɛ nin kan wallahi. I y'a faamuya. Konate. C'est à dire ni adamaden bi fɛ ka lafiya. I ka ɲɛnamaya
ɲɛnamaya kɔnɔ ni Ala tɔgɔw ye. Naam. E ka don garibukɛ ka fayidaw kɔnɔ i k'a lamɛn. Wallahi. Bɛɛ nin yɔrɔ b'a kɔnɔ. Est-ce que? Wa nin y'a daminɛnen dɛ. Han. I y'a faamuya? Wallahi. Galon min ɲagaminen don muriya la. Naam. An bɛna bɛɛ effacer ka bɔ yen. Han. Wolodon kibaru ko kuma. Naam. Yɔrɔ dɔw b'a f'i ye sisan. Dati ko nin don in den o ye nin ye o ye nin ye o bɛ kɛ bandi ye o bɛ kɛ zo ye walima o bɛ kɛ tan dɔ o bɛ kɛ tan dɔ walima o bɛ kɛ waliju ye a caman ye manamanakan ye dɛ m'a fɔ a bɛɛ mais a caman ye manamanakan ye wallahi waliju bɛ se ka bange don bɛɛ la ɲininkali kɛ dɔnnibaaw la est-ce que waliyu bɛ se ka bange don bɛɛ la wallahi wa setigi bɛ se ka bange don bɛɛ la kira minnu tɛmɛna dugukolo kan a y'u ka bangedenw lajɛ u bɛɛ ma bange don kelen dɛ ayi u bɛɛ ma bange ka bɛn don kelen ma la ne b'i kuma jɔya Konate bil isharati labibu ya fahamu wallahi ni ale ye ereturu bɛna kɛ o inshallah hakilima naam o bɛ kuma ji wa o bɛ kuma dɔn wallahi depuis i m'a fɔ ka a walawala dɛ est-ce que kɔrɔyali dɔrɔn tamasiyali dɔrɔn wallahi hakilima bɛ kuma dɔn bil ishara labibu ya fahamu Konate i y'a faamuya wallahi o tuma na maa min mako bɛ an na dun naam an ka téléphone numéro o ye +223 72 24 naam 02 naam 98 alhamdulillah +223 naam 72 24 naam 02 naam 98 alhamdulillah o ye garibukɛ ka téléphone numéro ye Konate n'i y'an wele o numéro la ni Ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wallahi o la an bɛ dugawu k'an lamɛnbaaw ye ka dugawu ɲini u fɛ a ka kan an b'a fɔ rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin amin rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar amin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna salamun alal mursalin alhamdulillah ya rabbi